Alfilm da dabaran flebo maliko na maliko ka anga fulin tanwe au bem fako bismillah au ko dogun kibar keneka bagurbo fle subhana fen ko kuma na nyaga bololo siraye minglani no malion fe akera sababu ye kam malika doniya sangorota technology kula au bina wala lisoro ndogun kibarin kono joraba de plin na amido mina ina fobi anga jamana kono nga bibi na fen chama ne be mi nga geleya do ala baralila au bina wala lisoro anga ndogun kibarin kono bisimila wokura akado kibaru keneka ina fantu nya fana tugo mina bakurba wala flenkeli no fenye mina faka bon kosabe anga jamana kono a jora ka bosi ko ni donko ani sogon na kula sebe kama anga konyoro la bibina ka keni yela mai mi wa ke jien kono ani mina nkro boli obenyini ka geleya don flen la baralla anga jamana kono famu yal ko nyuma mina di awma ulei job fe ni fini de flen wona tentente yala N'i y'a ta k'a lajɛ i b'a fɔ ko mini gansando k'a sɔrɔ tamasere caman de bɛ filen na Mali kɔnɔ. A bɛ labaara gabugu kɔnɔ cogo min na a bɛ labaara an ka laadalakow fɛnɛ na ten. Kabi lawale filenko bɛ sen na nka ka sababuya kɛ ni diɲɛlatigɛ taabolo kuraw ye. Yalima fɔlɔ filen tun bɛ dalalako caman min jira an ka taabolow kɔnɔ olu bɛ se ka to sen na halisa wa? Filen feereli cogoya ka gɛlɛn sabula a ka fɛgɛn ka fara filen nafa kan sigida kɔnɔ filen bɛ gɛlɛya caman fɛnɛ yira. An y'a jateminɛ k'a fɔ filen kɛra taabolo kɔrɔ ye bi in na. Filen bɛ bɔ Kayi, filen bɛ bɔ Segu, filen bɛ bɔ Tona, filen suguya ka ca. Filen belebeleba b'a la, filen misɛnmanin b'a la, filen mangamani b'a la. Filen dɔ b'a la o ye senwoli filen ye. Kɔɲɔmuso bɛɛ sen bɛ kɔnɔ ni filen fitinin ani ngalamali. Filen dɔ bɛ yen i bɛ nɔnɔ k'a la k'a la kumungo in ma. Ni lawolola filen bɛ Mali la Mali mɔgɔw yɛrɛ de b'a sɛnɛ gɛlɛya b'a la dɛ a bɛ ci filen ni ye filen siri 100 ta hali n'a kɛra siri 10 ye o bɛ ci a la a gɛlɛya b'a la a nɔgɔya b'a la fɔlɔ b'a la kɛ a bɛɛ tɛ yɛrɛwoloya tamaseere ni yɛrɛdɔn tamaseere o de tilalen don sisan muso ye. Fɔlɔ tile la filen de kun ɲɔgɔn tɛ an ka laadalakow la nka bi in na k'a sababuya kɛ ni an ka diɲɛlatigɛ taabolo yɛlɛmaniw ye dɔɔni filen pilasi tununa an ka sigidaw kɔnɔ. Sisan nɔ filen utiliseli a nafa dɔgɔyara an bolo. Kɔɲɔmuso bɛ dɔgɔkun kɛ ka ko filen de la siyonko in kun t'a la fɔlɔ. Fɔlɔ an y'a yɛlɛna k'an faw to an'an baw u bɛ siw ko village la filen de la. Damakɛ diɲɛ don o don ni baara bɛ kɛ ni filen ye fo ka na se a masirima yɔrɔ ma tiɲɛ don filen ye gabugu kɔnɔ minan ye. Filen bɛ tamasereba de yira seko ni dɔnko ko min bɛ an ka laada kɔnɔ. Malo bɛ ko filen de la ɲɔ bɛ ko filen de la ni sisan yɛrɛ t'ali fɔlɔ mɔgɔ tun bɛ koliji kɛ filen kɔnɔ k'i ko a la ni bi tɛ fɔlɔ mɔgɔ tun bɛ dɛgɛ yɛrɛ kɛ ni filen mɔni tun bɛ yɛrɛ kɛ ni filen fɔlɔ n'i bɛ toseri don i b'a kɛ filen de kɔnɔ k'a kɛ daga la ni o muso yɛrɛ kɔni n'i yɛrɛ donna du dɔw kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ muso ɲɛnama bɛ du kɔnɔ i b'a dɔn a ka filen kɛcogo fɛ. Filen bɛ sɔrɔ gabugu kɔnɔ cogo min na a bɛ sɔrɔ an ka laadalafɛnw fɛ ten. Filen jɔyɔrɔ ka bon Mali kɔnɔ kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ u y'a kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye gabugu kɔnɔ minan tɔw la dumuni bɛ dumuni na a tɛ se ka dilan n'a ma kɛ ni filen ye. Filen bɛ danbe hɔrɔnya ani kodɔn de yira an ka taabolow la. An ka taabolo kɔrɔw y'a yira k'a fɔ ko hali bi filen labaarali nafa de b'a la wa a b'an lakana de fana. Mali ye gafe kurata min bɛ baara ɲɔgɔnya ko fɔ foroba baarakɛlaw ani kɛnyɛrɛye taw cɛ nin gafe in kɛra sigikafɔ dɔ senfɛ n'o kɛra Centre International de Conférence de Bamako CICB la avril kalo tile 13 ka taa bila tile 17 san 2026 nin gafe in kɛra yaasa ka yɛlɛmali don kɛnyɛrɛye ani foroba baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a ta sisan na ka taa bila fo san 2063 la aw bɛ ɲɛfɔli sɔrɔ Maimuna Daw fɛ. K'a daminɛ avril kalo tile 14 na ka taa bila tile 17 la san 2026 Bamako CICB la lajɛba dɔ kɛra min nafa bɛna se an ka jamana sɔrɔdaw ma. Ni tile 5 sigikafɔ in bolila fɛn caman kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛbɛnfura dɔw latigɛli ni a bɛ fɔ olu ma ko validation des documents standards de partenariat public privé. Ni sigikafɔ in nafa de bɛna bonya kosɛbɛ an ka jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a nafa sɔrɔ siraw la. Oui, les travaux d'aujourd'hui concernent la validation des documents standards
bi baraw burla sɛbɛlatigɛli baraw de kan an ye jɛga baraw kɛ tile 2 kɔnɔ kulu kelen kelen sɛbɛn dɔw kun be olu bololatigɛli la hakilinaw di fana kɛra bi kulu kelenna bɛɛ nana ni a ka baarakɛlaw ye tile 2 in kɔnɔ. Aujourd'hui, pendant la plénière, nous sommes en train d'exposer ces groupes de travail qui sont aussi pour la validation. Baraw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko sɛbɛnfura minnu latigɛla nin ye ko olu bɛna kɛ sababu ye ka dɛmɛ don maaw ma maa minnu b'a fɛ ka na baara dɔ bila sen kan an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnfura minnu bilala sen kan ni sigikafɔ in sen fɛ o bɛna u ka baaraw nɔgɔya u bolo kosɛbɛ. Alors, la standardisation de ces types de partenariats public-privé qui vient d'être élaborés et qui ont été soumis à l'atelier de validation sont des outils d'aide à la décision, un pour les autorités contractantes. Aw bɔra ka sɛbɛlatigɛ min kɛ sisan olu ye fɛn ye minnu bɛna magoba ɲa maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu b'a fɛ ka na baara kɛ Mali kɔnɔ a b'u dɛmɛ kosɛbɛ o la dɛmɛ don baara suguya bɛɛ ma. Et de mieux structurer les investissements qu'ils apportent. Donc c'est les outils d'aide à la structuration des projets de façon générale. Abdurahman Maïga ka fɔ la ni sɛbɛnfura ninnu latigɛli olu ye fɛɛrɛw de ye fɛɛrɛ minnu nafa bɛna bonya kosɛbɛ an ka jamana sɔrɔdako la. Ça va servir puisque les documents, c'est pour la validation, comme je l'ai si bien dit, des documents standards. A bɛna kɛ nafa sira ye barisa sɛbɛn ninnu bɛ labaara partenariat public privé de kan i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na sɛbɛn dɔw tun bɛ yen minnu ma ta ba la nka bi o baaraw kɛra. Privé et puis en compagnie avec nos autorités, c'est-à-dire que le partenariat public-privé. Ɲɛfɔliw la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye nin projet in ye k'a baaraw ma bila sen kan sɔrɔda kelen kama a bilala sen kan sɔrɔda bɛɛ lajɛlen de kama mun bɛna se ka kɛ sababu ye ka nafa dɔ lase an ka jamana ma. Alors, il n'y a pas de projet prioritaire pour vous répondre. Il s'agira des projet ma sugandi kɛrɛnkɛrɛnnenya la nka a bɛ projet bɛɛ de kofɔ minnu sera hakɛ dɔ ma olu de bɛna a tɔnɔ bɔ barisa a bɛ domaine bɛɛ de kofɔ sɛnɛ kalan kuranko o n'a ɲɔgɔnna caman n'i sera hakɛ dɔ ma i b'a tɔnɔ bɔ. Mature pour aller vers un partenariat public-privé. Donc c'est des outils d'aide à la structuration de l'ensemble des projets et dans n'importe quel secteur. Ni sigikafɔ in a n'a baara bɛɛ lajɛlen bɛ don an ka jamana ka baara bolodalenw kɔnɔ olu min bɛna taa fo san 2036 waatiw la o sen fɛ sɛbɛnfura caman de latigɛra ni a bɛ fɔ o ma ko la validation des dossiers ni nin waleya in ye Mali tɛna dan tuguni ka maaw sama ka na yaasa u kana fɛnw bila sen kan an ka jamana kɔnɔ nka a bɛna a yɛrɛ ta de sigi sen kan danaya kɔnɔ ani mun nafa ka bon kosɛbɛ wa a bɛ mɛn a ka fisa jamana sɔrɔda fɛnɛ ma. I n'a fɔ an tun y'a fana cogo min na bakurubaw la an bɛ don min na i n'a fɔ bi subahana fɛnw bɛ ka sanga sɔrɔ kosɛbɛ Mali kɔnɔ ɲaga ni ale ye bɔlɔlɔsira fɔlɔ ye min dayɛlɛla ni ale bɛ kuma an ka kanw na o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali bɛ k'i jɔyɔrɔ fin kosɛbɛ technologie sira fɛ ɲaga ye bɔlɔlɔsira ye fɛn kura caman bɛ kɛ min kan wa nafa bɛ se farafinden bɛɛ ma aw bɛna walawalali sɔrɔ Abdulayi Mayiga fɛ. Bɔlɔlɔ sanfɛla ka di jango n'i b'a ɲɛdɔn walima i bɛ fɛn sɔrɔ ka min b'i nafa ɲaga y'o bɔlɔlɔ dɔ ye a bɛ san 1 bɔ ɲaga bilala sen ka Mali kodɔnna dɔw fɛ walasa maaw ka bɔlɔlɔ sanfɛla jabɔ bɔlɔlɔ tɔw bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ ɲaga b'o kɛ fo ka dɔ fara a kan. Mais an ka particularité ye min ye kosɛbɛ an sinsilen no fɛn damadama kan minnu bɛnnen no an yɛrɛ ka réalitéw ma o fɔlɔ ye i bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ n'i ka kan ye i bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ n'i voix ye vocalement. Donc, il y a des publications, il y a des commentaires, ainsi de suite. Fin février, il y a des réseaux sociaux, il y a des béquets, il y a kana. Il faut le. Flana, il y a des kuma ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ a tɛ ɲɔgɔn ka kan mɛn o bɛ se ka kɛ ɲaga de kɔnɔna na bibi in na n'i ka kan ye i bɛ kuma mɔgɔ wɛrɛ fɛ a tigi b'a mɛn wa a b'a mɛn a yɛrɛ ka kan de la. Sabanan mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka publication kɛ ɲaga kan hali ni téléphone Android t'u bolo hali ni téléphone smartphone t'u bolo a bɛ se ka kɛ téléphone simple ye. I bɛ se ka publication kɛ ɲaga kan o kun ye walasa ka se ka alertew kɛ n'i bɛ yɔrɔ wɛrɛw la n'i bɛ zone kɔnɔna na internet tɛ zone minnu na donc dɔw bɛ se ka kɛ accident kɛra yɔrɔ dɔ la donc i bɛ se k'o alerter ou bien ni problème wɛrɛ bɛ i bɛ se k'o alerter directement ɲaga kɔnɔ ka sɔrɔ téléphone smartphone t'i bolo walima ni connexion internet t'i bolo. A misaliya dɔ filɛ mɔgɔ fila ka kuma ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ u tɛ ɲɔgɔn ka kan mɛn. Fanta i ni sɔgɔma baasi t'i la. Ɲaga kelen ka bila sen kan
a fusara maa caman de ma Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛbɛnni ka gɛlɛn maa minnu ma. O ye danfaraba dɔ ye ani bɔlɔlɔsira tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Danfara caman bɛ ɲaga ni réseaux sociaux tɔw cɛ. A danfara de ye k'a fɔ réseaux sociaux tɔw la i bɛ sɛbɛnni kɛ nka ɲaga da yɛlɛli la i wajibiyalen tɛ ka sɛbɛnni kɛ. Donc i bɛ se ka i ka compte dayɛlɛ vocalement, c'est-à-dire ka kumakan na k'i ka compte dayɛlɛ. Donc o b'a la photo sonore fɛnɛ bɛ ɲaga na. An ka ne kɛ feerekɛla ye sisan bazin feerela. Ni ne ko ne bɛ n ka photo bila ne jagoyalen tɛ ka sɛbɛnni k'a sanfɛ. Ne bɛ kuma n ka photo jukɔrɔ dɔrɔn k'a bila. Ne ka sannikɛlaw b'a ye. Et puis ni ne ye n ka photo bila mɔgɔw bɛ se ka ne ka photo commenter ni vocal ye. U jagoyalen tɛ ka sɛbɛnni kɛ. U dan ye dɔrɔn ka vocal ci. Ni fini ka ɲi ne. Non, ne b'o sɔrɔ wa ne bɛ se k'u jaabi commentaire fana kɔnɔ. AES ko la ɲaga bɛna jɔyɔrɔba ta bɔlɔlɔ caman kan k'a sabu kɛ a nafa ye. Jɔyɔrɔ min bɛ se ka kɛ ɲaga la AES kɔnɔna na o ye ka Le rôle de Niaga au sein de l'AES est de renforcer les liens entre les communautés. La plateforme permet aux populations de communiquer, même sans partager la même langue. C'est un outil qui favorise la cohésion et rapproche les peuples. Parce que e mɛ bamanankan mɛn i ka se ka kuma mɔgɔ fɛ min tɛ bamanankan mɛn n'a bɛ kuma awusakan na n'a bɛ kuma kan wɛrɛ la ne bolo o bɛ na ni nɔgɔyaba ye AES yɛrɛ baaraw tagabolo kɔnɔna na. Ne bɛ ka se ka ci caman ɲɛnabɔ ni ɲaga ye hali ka d'a kan ne bɛ kuma bamanankan na a bɛ se ne ni mɔgɔ minnu bɛ kuma a bɛ s'olu ma olu ka kan na olu bɛ kuma u ka kan na a bɛ se ne ma ne fɛnɛ ka bamanankan o ye ci belebele. Bi bi in na mɔgɔ dama min bɛ ɲaga sanfɛ a bɛ mɔgɔ ba caman bɔ minnu bɛ bɔ farafina ani farajɛla jamana caman na. An bɛ waati min na i ko bi a bɛ sɔrɔ Play Store ani App Store sanfɛ. Android ni iPhone bɛ maa minnu bolo olu bɛɛ bɛ se ka yɛlɛ ɲaga sanfɛ k'u ka ciw ɲɛnabɔ. A ka kan bi nin baara sugu jukɔrɔma ka don walasa k'a kɛ ka jamana taa ɲɛ. Jango an bɛ tile min na i ko bi hali n'a y'a sɔrɔ a bilala maaw ka bolo ka bi bi na baara caman wɛrɛw bɛ ka kɛ walasa fɛn kura caman ka don ɲaga kɔnɔ min tɛ bɔlɔlɔ tɔw la. Te ye fɛn ye min bɛ min kosɛbɛ Mali kɔnɔ ka taa sɔgɔma ka taa bila fo wula fɛ baaradaw la gɛrɛnsigiyɔrɔw la i mana taa fan o fan te bɛ min maaw fɛ bi bi na te kelen don maliyɛndenw negela ye nka nin te min bɛ ka min maaw fɛ yala kɔlɔlɔ t'a la kɛnɛya ko kan wa aw bɛna walawalali sɔrɔ Ayisa Jakite fɛ. Fɛn do bi maa tila bɛɛ bɛ min te de don a bɛ maaw gɛrɛ ɲɔgɔn na ni ka sigidiya i mana taa sigida la gɛrɛw na a ka gɛlɛn i ka tɛmɛ ka sɔrɔ i ma te mina sɔrɔ ye. Bi bi in na maa caman de bɛ te min wa a donna u jogo la. O te ko in kɛra laada ye anw fɛ Mali kɔnɔ an k'an sigi o kunna ka baro kɛ ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ ka hadamadenya kan fɔ o ka fisa an ka taa an sigi fɛn wɛrɛ kunna ka kuma hakili b'a tɔ dafa sympathie c'est-à-dire a b'a to kumaɲɔgɔnyaw bɛ sabati aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ baro ja. Bon ne kɔni tɛ kɔni personnellement ne bɛ te min kelen maa min jama na bon gɛrɛnsigi bɛɛ bɛ taa de k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ sigi i n'a fɔ ko activité tɛ mɔgɔw la quoi bon te kɛra fɛn dɔ de an ka société kɔnɔ bi n'a bi mɔgɔ kɛrɛfɛ ke yɛrɛ bɛ se ka jama las'i ma sɔrɔ a ma se o yɔrɔ. Bon n'i ye te sigi sisan hali ni kelen de don hali ni tɔntɔn ye bila k'i ka te sigi sisan genre hali ni ma mɔgɔ wele quoi gɛrɛnnadenw bɛ na dɔɔni dɔɔni wa te filɛ fura de don a ka ɲi mɔgɔ ma. Ne ka te min jama fɛ o de ka di ne ye ne yɛrɛ ka courage sɔrɔ ka te sigi n kelen o man di ne ye n tɛ ja sɔrɔ o la quoi fo ni mɔgɔw de ka partager ɲɔgɔn fɛ karisa premier mois na don minɛ o de ka di ne ye. Hali n'a y'a sɔrɔ fɛɛrɛw talen don te min kan nafa caman bɛ te min na a ka di maaw ye a diya kama ani a bɛ dɔ bɔ farikolo sɛgɛn na ani nafa caman wɛrɛ. Te minni don o don k'a sɔrɔ i ma dama tɛmɛ n'i kɛ fɛnw ye i n'a fɔ sukaro bɛ se ka nafa caman se farikolo ma bawo fɛn caman bɛ te la n'a bɛ fɔ o ma ko polyphénol ani catéchine min bɛ farikolo dɛmɛ ka fɛn caman kɛlɛ i n'a fɔ dusukasi n'o ye taa ni ka segin bana caman sababu ye i n'a fɔ jabɛti ani kansɛri suguya caman. Nafa caman wɛrɛ b'a la min b'a to mɔgɔ ka janto yɛrɛ la bɛ bonya. K'a ɲɛfɔ k'a nɔgɔya mɔgɔ min bɛ te min a bɛ se ka waati caman kɛ k'a sɔrɔ a ma jigin kɔ. Te mina caman fɛ te bɛ olu nisɔndiya ani ka waati tɛmɛ o kan wa a kɛra delinako y'u ma. Depuis an ka dɔgɔ an bɛ te min fɔ bi
an ma fɛn ye ko te min lase a ma kɔlɔlɔ la n'i y'a min a bɛ n bila lɛzi la parce que n b'a dɔn k'a fɔ ko n ye fɛn dɔ consommé mais ni m'a min don min na n yɛrɛ b'a dɔn fɛn dɔ kɔni bɛ n jɛ bi i bɛ te min a bɛ hakili lafiya en même temps a b'i la occupation dɔ quoi seulement temps de chômage kɔnɔna la a bɛ mɔgɔ permettre ka fɛn caman kɛ ni negela de ti ka di ne turu bɔ mɔgɔ n fa fana b'a fɔ na ko fura de fana don a ka ɲi mɔgɔ ma bon ni ne ye te min a bɛ ne ka kunkolodimiw ban ne bɛ inspiration jugu minnu ni te min hakilina dɔ bɛ kɛnɛya maaw fɛ k'a min k'a dama tɛmɛ walima ka sukaro caya la olu ye kɔlɔlɔw ye minnu bɛ te min na sukaro farali te min kan o de bɛ se ka gɛlɛya caman lase te minbaga ma diɲɛ seleke naani tɔnba min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛyako ma ale ka laɲiniw y'a jira k'a fɔ an kana tɛmɛ sukaro kuyɛri ɲɛ 5 kan nka n'i y'a jateminɛ an ka dunta ka ca ni o ye an b'a min sɔgɔma tile fɛ su fɛ wa an t'a sukaro ko jateminɛ te wilicogo fana b'a to sukaro camanba de bɛ k'a la te min cogo ɲuman o ye infigé de nka anw bɛ te wili i n'a fɔ an bɛ ka naji tobi k'a sɔrɔ a cogoya ɲuman ye te infigé de nka n'a wulili ye waati caman ta o bɛ caman bɔ a nafa la min laɲininen don o de ye an kana tɛmɛ verre ɲɛ 3 kan ka taa bila verre ɲɛ 5 la ɲiningalikɛlaw fɛ te min bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ kɔlɔlɔ ma y'a la n'a y'a sɔrɔ a tigi ye te min fɛɛrɛw bɛɛ matarafa Actuellement dabran flebako ni be dansiki awa ni ndo barla amche awa ni madalla am fokaw kambe je ngati were. L'école supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.